أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم شوامادو بانو أمادو شغونغا أني مالفياتنا مندولا فردا سابونيما الحمد لله رب العالمين شونا أنوليلا كا أنسيم فابريبري كا سغيري أنيا سغيري منا كا سوابيا كي شوامادو بانو أمادو أي فنچامان فو أكمانا فنچامان كا كابيني جين كولا كابيني مالي كولا okuna anya me shogamado ka fo wakati temelona ikalla selula ikunye kuma do fo Ukraine ani risika kele mini obe Ukraine risini yogonjeni ikun kumana ikoko kele wore bena bo ukani kele nkofe okuna ko obina gele ya kusebe okuna cliff line anya ye ka fo de truki okuna lena lamine jamono alaka nyangata mbado owulila nino okuna shogamado ikun kumana kuma inka nga ma chama meka wele ka kanyin galeke ko nimisi ma wasa okuna kuma ina ko pase ki ma wala ko so ka soro ikunya fo ka teme okuna shama de bisiga mu fo anyana kuma ina bishuna bisiga mu wala anye kuma ina bishuna assalamu alaikum aywa bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bon, nga puma mina ninganga ka silameu interesi Sheko Amadou Sidibe Bango Amadou shugonga ni maleviyat ne bi fe munu fo nda fo ngunve ko puma kajinda ala e beso ma debi jun son vena note mao mani ala ida ala dokiye ala e mini mi ngende mitoka bara kenu de ko jira ala ka jonmona jasu na fam opuma na ka kwani mbela jerele nye fe munu fo maliko la kateme ni mo hakili bola ne ya fu ye ya ka fodi jamana bi ni da mali ngangi bi desala wakakla ka fo nazara munye an mara ngu bina dese malila wa franci renga bolo bina bosuro zon bela jelena hakaja awati sira nyani nguma fodo mina mogodo kabakuyara ako pmana nimbi pma kunve wa ne ko kunve pmate ala ye da kane da me amada shukele ala yi da kanda misunugo glamina ifana sunugo yorotoi ma beni debelido ala ko ja alil malaikatu rusulani awli jini hati ala bi ma kanuki jabi minyi ala ja wa ba ka melekeu delige mamo mi martaba na kaka opmana ne ni fodo mina nya fo ngo mali rebina ke puissance do edugukulu sanve mali bi ke puissance do ngani bela jelela mali yon sigi me ka laje ni Sheko nyi jwanyi Bango Amadou ni do pmana abesika so ni do pmana na fora Sheko Amadou ba fo ko Seku Amadou o bolo ko mi Sheko neti Seku ne alaka jwandi mbeya nye fengo fenfo unyana mali ko ina ma hakilima uyaye ngamunu ndai joro ko ni fewnyu taye de jamana infura damaye oye adenyuma manata fango fautu donga tai ubu donga segi ongo te bashi hakli nyuma ndiku ye Bango Amadou Jado uye dugo munu ngenya obembo ninga seti no ningo mi pma ngambale maka Sidibe mbafo kabini tribunari segali no ministre de la justice la me Sidibe fo ko sebe o ma hakli madama obi mali ngono ulu ye bare nyado Bango Amadou ro bari ni ye fengo femla uba jati minetre sariatigi ulu ka jatimine ka bude ulu ya jatimine kana doko mamindu opmana nyeni mpma munu fo atene nyewa na fora be ko rishu ka ministry bay me malikono bi o yeleke ko o tando ko o nuso jako ka sabuke o nege fugulay anguna ni mamiye ko ngoli sigangu halni bulu mamu ka nakari opmana nganga nuso jano ka dala Bango Amadou e mun fo awye kateme akanga do shidobi opmana o temene ko fe nya fo aw nyana ngu bina fo bita jeri shila minganga keleke mine haga mi mo be mi ta fo do ba fo na muruji do ba fo mi jeledi do ba fo mi besedi do ba fo ay ami juru do rishi kana ba kandige be mi ta fo me nya fu ye kele nga damandula ya fo ngome kelewere bina bo ko fe o ala kelei churuki silameya jigi kunganga kada jamana minga kusebe o de churuki me churuki ya joro blawo
silamɛya kalifa laban n ka labana curuki de kalifa silamɛya binna n ko an b'a fɔ silamɛya yɛrɛ kalifa laban a binna de k'a fɔ ɲɛmaa bɛ silamɛw la n k'a banna curuki de kɛlɛ tiɲɛna curuki bolo kabi silamɛya la o tuma na o kɛli min kɛra curuki de kun ka ka jija ka kɛ jamana ye jamana min bɛ silamɛw défend jamana min bɛ silamɛya défend mais ni o fasa jara ko fɔ ale ka don nanzaraw ka tɔn na tɔn min sigi k'a ye josɔn ni bolisɔn dama tɛ dɛ anw ka josɔn ni bolisɔnnaw ka fisa n'u ye dɛ bari u ka tɔn sigi k'a ye janfa de tiɲɛ t'a kɔnɔ ɔ ni curuki pasa jara f'ale ka don olu ka tɔn na mɔgɔw bɛ yen o tɔn na mɔgɔw b'a fɛ ka don la f'ale yɛrɛ b'i sen bala k'olu ti don a la olu bɔra semaine tɛmɛnen ka kuranɛ ta k'a jɛ ni curuki tɔgɔ ye o tuma na kami n'o kɛra kaba ko dɔ m'a jigi tigɛra kuranɛ jɛnna ni curuki tɔgɔ ye silamɛya kalifaya binna curuki min kɔnɔ o curuki min filɛ u bɛna Damasi minɛ don min a kɛlɛminɛ bɛɛ lajɛlen nana jigin curuki de ka sɔrɔ ka Damasi ci n'o ye Siri ye Europe y'o kɛ o ta kelen de filɛ nin ye o y'a sɔrɔ Barako Bamaw ni Jɔni Keri ninnu de bɛ yen mais curuki kun ye a kɛlɛ kunnɔminɛbaa ye a ma kɛ ten ya o tuma na ni nin kɛra hakilima bɛɛ kan k'a dɔn ko fɛn dɔ kun labɛnlen don Ala fɛ min kan ka kɛ o tuma fɛn min b'a la dɔrɔn silamɛw ka tuubi ka segin Ala ma min ye curuki sɔrɔ curuki k'a lajɛ dɔrɔn a ka Ala segin a minɛ kɔnɔ a ka silamɛya segin a minɛ kɔnɔ kalifaya binna bolo kalifaya ka kɔrɔta o tuma n ye min dɔn a la nin don alhamdulilahi rabbil alamina kun ye ani Banigo Amadu ye suno ni Ala sɔnna ma an nana ka na interview o kunna a bɔra ka lacɛliba min kɛ sisan diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen nin mɛn an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sija ni kɛnɛya Ala k'o di a ma sɔli ala rasuli